Ansar Afim. Wallahi. Aye Mali dine be fara nyonga. Abani. Na obeto nye o manga digi mo la o abu nyede. Bon ni bi mo nye senga bi bu ko fe. Ne kwa ka jene odi. Voilà. Sigay. Ni e che o da dro obi ble ko da. Sigatola. Atina fo iye sogo kuru kelevili. Shemi manota. Shebe ba gano. Sigatola. Ya beta ka jo. O ko manga ngana go. Manga mi go. Abi bo. Da hakbar. Aidra. 4 milliards. Sigay. Président international sigilefi. Sigatala. Ako o de be juru la bi. Ansar Afim. Mali. Da hakbar. Min juru dona mɔgɔw la. Sigatala. Diinɛ ye nin de fɔ. U ye nin bɛɛ de bɔ diinɛ na. An ka taa kule misiri kɔnɔ la akbar. Makan Urowa m'a fɔ sisan. A ko ka mikoro ŋuna ka bɔ misiriw kɔnɔ. U y'a deli. K'u na dɔɔnin bɔ a mankan na. K'u b'a dimini. A ko k'a ŋuna ka bɔ misiri bɛɛ kɔnɔ. Subhanallah. Ka kule ka mɔgɔ tɛ se ka da, mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ, mɔgɔ tɛ se ka lafiya. K'o de ye alabato ye. Sigiɲɔgɔn tɔɲɔ o de ye alabato ye. Ayi a n'o ka ja. Ne ye nin fɔ a ka taa san 20 ye bi. 90. Ayiwa. A y'a lajɛ. Mais bi Makan Urowa ko k'a wolo ka bɔ misiriw kɔnɔ. U y'a deli k'u b'a dimini a dɔ bɔ a la. A ko n'a sɔrɔla 10 min sisan nɔ. A bɛ 6 bɛɛ de bɔ a la ka 3 de to yen. Ka 4 to yen sa kɛ. 7. I n'a fɔ 3 tiers. Ka tila 3 ye ka 2 bɔ a la. K'a sɔnna o ma ko mais n'a ko volume si c'est 10. Ko abi atla 3 ye. Kilan kelen o manga bi to a la, tila 2 bi bɔ a la. Misiri wele ani misiri joli mais selili tɛ. Voilà. Ko o ye misiri weleli. El azan wal iqama. Misiri weleli n'a selili. A n'a joli. Ko mais ko a selili t'a la. Misiri weleli ani iqama a banna. Alors, mais mɔgɔ bɛ se ka anw k'a bɛ maa ka juru la wa? Ayi o tɛ yen. N y'o de f'i ye walahi. Anw ye sunamɔgɔw de ye. Siga t'a la. Maliki ka sira kan. An k'a ti juru la dɛ. N'an ye ɲuman ye ta la ko an d'an b'o la an b'o minɛ. N'an ye ɲuman ye nin ta la ko an d'an b'o la an b'o minɛ. Diinɛ fansi juguya t'anw na, anw b'an ka tiɲɛ ɲini a kɔnɔ k'an ka baara kɛ. Siga t'o la. Fanini banini an k'o to Ala bolo mais o t'an tɛ se ka diinɛ tiɲɛ fɔ. Mikoro kule mɔgɔw kun, sigiɲɔgɔn si tɛ lafiya, haramu yɛrɛ don. Haramu don. Siga t'a la, sira dan na. Ayiwa a y'a ka mankan bɛn a yɛrɛ ma. Ni mikoro ma kule ko mɔgɔw tɛna. Ni dugu jɛra commerçant bɛɛ ka bitigi dayɛlɛ heure ye. Radio de b'o fɔ ma. Téléphone bi ci maa ma. Bɛɛ t'i ka bitigi dayɛlɛ cogo dɔn. I b'a datugu heure dɔn. N'i ma seli ta dɔn i t'o de fɛ. Ne ma sɔsɔli kɛ mikoro yɛrɛ la ko. Ne ko mikoro kan a ka bɛn hakɛ la. An y'o de fɔ. An m'a fɔ a ye mikoro bɔ misiri la dɛ. An ko a ye mikoro kan dɔgɔya a kana sigi ɲɔgɔn tɔɲɔ. Siga t'o la, a fɔra tan. Ne ka misiri jɔlen k'a ban. Ne nana sɔrɔ kelen bɛ ka mikoro da 4 de don. Kelen bɛ ta, kelen bɛ ta, kelen bɛ ta, kelen bɛ ta. Ne ko n ko nin ye mun ye? Ko mikoro. N ko a y'a bara bɛɛ jigin sisan fɔ misiri kɔnɔ. Hali kelen a ti to yen. Mun kɛra? Anw de ye silamɛw ye. Mais ni min ko a tɛ silamɛ ye, anw silamɛw k'o tigi tɔɲɔ. O ye sariya jumɛn ye? A y'a bɛn hakɛ la. Égypte, Ala tulo b'a la, Égypte. Ni maa o maa ko i bɛ diinɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ hali n'i kalanna kabakolo la. Jamiyatul Azhar, Ala ye bonya di o ma.
dɔnniba belebele cɛw olu de bɛ bɔ Egypte u bɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la dɛ mais Ala y'a bonya de Egypte ma anw kun bɛ hôtel min na a quartier Ataba anw kun bɛ hôtel min na anw ye une semaine kɛ ni fajiri kelen tɛ an gunnen don misiri la ne ma misiri wele k'a mɛn mais o fajiri in na ne ye misiri wele k'a mɛn hôtel la mais f'i k'i tulo ma jɔ ne ye saa y'i ɲininka n ko est-ce que misiri dɔ tɛ a ko non ko misiri fila an kɛrɛfɛ yan ne ko mais an t'a wele k'a mɛn non k'o ti k'olu fɛ olu ka micro bi misiri kɔnɔ de a ti misiri sanfɛ bon olu ye diinɛ kalan k'a dɔn k'a walawala k'a farafasiya mais anw fɛ yan n'i dagosira micro ko la a tɛ Ala fɛ a tɛ micro seli fɛ seli fɛ kira y'a ka seli bɛɛ kɛ k'a ban micro joli tun bɛ yen o y'a sɔrɔ micro ko tile don wa micro donna Maka misiri la a karamɔgɔ dɔw ye misiri bila fo k'u sa u ma seli alikaba kɔnɔ parce que olu bolo ko de ye bid'a de ye mɔgɔw ka faamu tɛ kelen an mago b'a la bi an mago bɛ kan na bi an mago bɛ kuma pɛrɛnni na bi mɔgɔw k'a mɛn mais an mago tɛ sigiɲɔgɔn tɔɲɔli la ni dɛsɛ tɛ a faamuna ɲininkali kun ye mun ye musow ka baara o tuma na i y'a dɔn an y'o fɔ ka ban o tuma na an bɛ min fɔ hali bi musow k'u cɛsiri u ka baaraw kalan ansariw fana ka far'u kan ka baara kalanna dɔw ɲini musow ye musow dama tɛ dɛ a yɛrɛ b'a la o parce que miliyari 4 ansariw y'o juru dɔ bi fi sabilillahi bɛɛ k'i yɛrɛ nafa bon mais ni muso yɛrɛw sera ka ko dɔw ɲɛdɔn sariya juru bi d'u la ni juru don ni sariyaw ye u bɛ t'u ka baaraw kɛ ansariw bɛ bɛɛ ɲɛ mɔgɔ maa kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ mɔgɔ dɔ kan a ye taa dɔnnibaw ɲininka ko a sara ye joli 4 miliyari ansariw a ye baara kɛ an cɛ Ala k'aw dɛmɛ Usman ba karamɔgɔ tɔw ma bɛɛ de bɛ yan. N dɔgɔma don wa? A kan ka ɲininka fana ne yɛrɛ bɛ question dɔ poser ale kun. Ni chauffeur y'a ka mobili jɔ mɔgɔw ɲɛ ko maa ti tɛmɛ a dun tigɛ ka boli wa a tɛna taa o fana jaabi ye jumɛn? Ayiwa mɔgɔ man k'i tɔgɔma bɛɛ ladege dɛ i ka to yɔrɔnin dɔ la o ka fisa a ye ɲininkali min kɛ k'a fɔ tuma min na Haidara fa n'a ba bɛ nɛni ansaru kelen bɛ ka étage ni misiri ni kalanyɔrɔ jɔ u bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ
ne y'o de fɔ n ka kuma daminɛ na o neni ka jugu dɔw ma a bɛ dɔw dɛmɛ de siga t'o la an tɛmɛn'o kan an tɛmɛna a ye ka ɲininkali laban a ko kutuba janyana ko misiri yɛrɛ de don wa tari juma kutuba fɔlɔ ti ten dɛ ayi khairul umuri awsatu an ka kira y'an kalan min na ko a hɛrɛma y'a suruman de i b'a bila cɛmancɛ la kana surunya kojugu wa kana janya kojugu kira ko an ka to cɛmancɛ la toujours ne de y'a janya mais n y'a janya n t'a kalama n t'a dɔn fana min ye n bila k'a janya o tuma na a bɛ sɔrɔ a diyara Ala yɛrɛ de ye nka n'i ye dɔ janya komi e m'o yɔrɔ faamu i bɛ dɔ surunya e m'a ye an ye seli kɛ yɔrɔnin kelen an ka taa ye wa ni dɔ janyana i bɛ dɔ surunya dɔ janyana an bolo an ye dɔ surunya tarima fɔ mɛ nin bɛɛ la tilekɔrɔmɔgɔw ko a kun kan ka continuer de hali n'a sɔrɔla u kun bɛ ka bin ko a fɔra Ala kana lahara tile jɔ olu kan k'olu kun ti bɔ diɲɛ tile kɔrɔ bilen fo a ka bin o tuma na n bɛ n tɔgɔma fo a ye ne ta kɛ kɛnɛ kan ko ko k'ale ta kɛ gundo ye o tɛ baasi ye an n'o kɛ gundo ye Ala k'an dɛmɛ na ale ka ɲininkali ye ko fanga kura sigira k'a fɛ k'a dɔn ne hakilila ye min ye bon sisan ne ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ politiki ma ne intéressé fiyewu kabini Ala ka n da tɛ politiki la n da tɛ politiki kuma na anw ye karamɔgɔw de ye Ala ye min nɔgɔya an ye k'a lase mɔgɔw ma an b'o de fɔ mɔgɔw ye ne fana ye maliyɛn de ye hɛrɛ bɛ se ka don an faso kɔnɔ cogo min na ni min bɛ bɛn fandanw ta ma an b'o fɔ fandanw ye ni min kan ka fɔ faamaw fana ye pour que jamana ka lafiya an b'o fɔ faamaw ye pour que jamana ka lafiya mais politiki yɛrɛ nin ka ɲi nin man ɲi anw t'o dɔn o t'anw intéressé an kɔni bɛ bilasirali de kɛ n'an ye fɛn ye min man ɲi an bɛ foli fana kɛ ni min ye baara ɲuman kɛ o la fanga kura min sigira min bɛ anw fɛ bi o de ye ka Ala deli dɔrɔn a sigira jamana min kunna ani jamanaden minnu kunna ni Mali don Ala k'a kɛ Mali solution ye Mali Ala k'a suma Ala k'a basigi Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ an karamɔgɔ anw ka dugawu de ye nin ye su fɛ ani tile fɛ an seli o seli an bɛ min jira Ala la Ala an ka jamana kisi Ala hɛrɛ k'an ka jamana ye Ala an ka jamana bila sira ɲuman kan Ala an ka jamana denw kada Hayidara jɔyɔrɔ ye min ye jamana ko in na nin de don n'u ka wele an sɔrɔ an b'u ka wele jaabi ni an fana fandanw sera an ma k'an tɔɲɔna an bɛ wuli ka s'u ma k'a fɔ fandanw k'u tɔɲɔ a y'a lajɛ u bɛ bɔ tɔɲɔ kɔnɔ cogo min na anw ka baara ye nin de ye mais politiki ko o ma intéressé bi an kun t'a la kunu an t'a la bi sini bɛ Ala de bolo mɔgɔ t'i sini fɔ k'i to bi la nka kunu ni bi anw sen tɛ politiki ko in na Ala sago i sago mais an sen bɛ min na Ala ka hɛrɛ don an faso kɔnɔ Ala k'an faso suma Ala ka bɛn don a kɔnɔ sɔli ala rasul
Mina dugawu kɛ bɛɛ ye n'Ala sɔnna n'o cɛ I bɛ kuma laban di président ma ni foli min b'a bolo a b'o kɛ an bɛ sɔrɔ ka fatiha ta. An bɛna kuma di président international ma Adama Sakɔ. A fila bɛɛ don Sakɔ don Sanko don. John kay ka jumɛn السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Tiana. Padre Modo, for an age Okurane Canadiana Hotel, Otiama Sedo Lina. A Joso Ricodo, Aleman Dansoro Odela. Kuna le anyejo Haidara, Abe Kurana Ijugola. Kuna le Kurana Fanalaje, Abe Eba Sumana Yakono. Okurana Kusina Mane. Ede ya nga jogoni tame di para waka kurana ko kristiana o yeda ede ka kuma ni ka wola kira ba Muhammadu de o to be on be ma kunfande ede o fa gafu ka bo on fakiu na ni mtela ola bi go de joro ke yesi tan kere hala ni so ke so fe mi ala mo kela amen amen da do yi to ko bele de fana che ala mo kela amen amen da mala ya bo ma ti ba fola ta ki de be la bo da sikatala wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baro anyana aka kulba de makmame an mi kete le flage makmame an lo ko don me makmame ni ke sa te ma bu sa ta bi sa e tu be bi sa ni sikatala ah ni ko ma ni kenen ka yananga do ke amanga journaliste ufo principe ka aw fo ka dugawu k'aw ye fana ka ɲini ala fɛ a bɛ baara min na nin ala k'aw nafalan bɔ a la ala k'aw nafalan bɔ a la ka ɲini aw fɛ fana journal presse kibaru dilaw o jɔyɔrɔba bɛ jamana na olu bɛ se ka tɔɔrɔ kunbɛn ni kuma ɲumanw ye u bɛ se ka jamana yɛrɛ ɲagami ni kuma jugu ye mana n b'a ɲini aw fɛ aw ka kɛ kuma ɲuman fɔlaw ye aw ka kɛ basigikɛlaw ye n b'aw fo a ka nin sigili ja in na ka nin waati in bɛɛ kɛ an bolo a sara bɛ ala bolo rabbana atina fid dunya وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا وهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك آمين الحمد لله رب